Ka kɛɲɛ ni tajiko gɛlɛya ye yaasa Mali tajiko ka se ka nɔgɔya, taji doni bɛ ka to sen na an ka jamana kɔnɔna la. Ka kɛɲɛ ni mɛ kalo tile 16 san 2026 ni o bɛnna sibiridon ma, fɛn min ye tajita mɔbili ye k'o 700 ɲɔgɔn donna Bamakɔ kɔnɔna la an ka finitigilakaw ka lakana kɔnɔ. Hali bi lakanako kun kan, an ka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ kunnafoni diko ɲɛnabɔli ma, ale minisiri ni o ye Alihamudu Agi Iliyɛni ye. Ale ye lasigi kɛ ni kunnafonidilaw ye ni o kɛla mɛ kalo tile 11 san 2026 jamana kunnafonidilaw ka soba la ni o ye Maison de la Presse ye. Sigi in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye cogo di u bɛ se ka labɛnw sabati ka kɛɲɛ jamana lahalaw ma yaasa kunnafoni langolow jɛnsɛli o bɛ se ka dabila, ani cogo di u bɛ se ka u tɛgɛ di jamana marabaaw ma ka se ka juguw kɛlɛ kunnafoni ko ta kun kan yaasa basigi bɛ se ka segin cogo min na jamana kɔnɔ. Ka kɛɲɛ ni mɛ kalo tile 12 ye, dɛmɛjɛkulu min bɛ diɲɛ seleke 4 na ni ale ka baara bɛnnen don ka maa degunnenw dɛmɛ ni o ye Croix Rouge ye. Ale hakilinajigin kɛ ni o ye journée commémorative ye Bamakɔ faaba kɔnɔ. Ni sigi in senfɛ jɛkulu ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa ba caman ma minnu bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maa degunnenw ma jamana kɔnɔna la. O kɛra sɔrɔko ta kun kan walima lakanako ta kun kan. Mali jamana kokanko minisiriso ni o ye ministère des affaires étrangères ye, ale ye a ka dusumankasa yira ka kɛɲɛ ni kunnafoni dinan dɔ doni ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ yamaruya tɛ a bolo, ni o bɛ tali kɛ Arabi Saoudite kunnafoni di sira dɔ la ni u b'a wele Al Arabiya. O kunnafoni dila minnu ni u jalakira ka don jamana kɔnɔ o bɛ tali kɛ Ibrahim Mustapha la ni ale nana ka se ka kuma di maaw ma minnu ni jamana tɛ kan kelen kan nin waati in na. O de hukumu kɔnɔna la minisiri Abdoulaye Diop ale ye laseli kɛ ka ninnu jalaki k'a yira k'a fɔ Mali bɛ nin lahala in kɔnɔna la u tun man ka cogo si la ka kuma di juguw ma ka sɔrɔ u ma yamaruya ɲini Mali fɛ. Farafinna jatalaw ka ɲɔgɔn ye ba ni u b'a fɔ Biennale africaine de la photographie a tako 15nan baaraw daminɛna ka bɛn mɛ kalo tile 14 ma jatalaw ka soba la min bɛ wele ko Maison africaine de la photographie. Baara ninnu ɲɛmaya kun bɛ Mamu Dafe bolo ni o ye Mali seko ni dɔnko minisiri ye. Ni lajɛ min bolodalen ye nin ye a bɛ kɛ Novembre kalo nata san 2026 fo ka taa bila Janvier kalo san 2027 la. Fɛn min ye farafinna jatalaw ye ani kunnafoni dilaw minnu ka baara bɛnnen don seko ani dɔnko ma, olu bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka nin ɲɛnamaya. Jamana kɔkan kunnafoni la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la fanga ɲinitɔn min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma PPACI ni o ye Laurent Gbagbo ka parti ye, olu ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen senfɛ u ka sigiba fɛ min kɛla mɛ kalo tile 14 ka taa bila mɛ kalo tile 15 la. I ka dɔn k'a fɔ u ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka lase Sahel jamanaw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw, ka yira k'a fɔ u ni AES jamanaw bɛ hakilina kelen kan wa u ka dɛmɛ bɛ u yɔrɔ wa u ka tasi bɛ u yɔrɔ. O sigi in de senfɛ Laurent Gbagbo sugandila ko kura ye ka kɛ jɛkulu in ɲɛmaa ye. Nigériyakaw fɛ yen fɛn min ye kɛlɛ ye u ye min boloda ka kɛɲɛ ni Nigériya finitigilakaw ye ani l'Amérique jamana finitigilakaw ka bolodi ɲɔgɔnma ye. O kɛlɛbolo in kɛra sababu ye ka se ka État islamique ma ɲɛma dɔ faga min ni a tɔgɔ ye Abu Bilal al-Minoki ye. Ni maa kofɔlen kun jatelen bɛ maa fangatigiba fɛ État islamique ko la min kun ka tɔɲɔ selen bɛ nin jamana in ma kosɛbɛ ni Boko Haram yɛrɛ ɲɛma kɔrɔ kun don wa min ye jatigɛ wale tigilamaw ye olu ka ɲɛma lakodɔnnen kun don farafinna kilebiyan fan fɛ.